الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين كان يالي إبان نكلو كلا ده كردولي نكلو كلا أي نكلو ده نكلو كلا ده بكر دين تنبه أبكم أزاينا نابكم أغمى يمون دكي يوالي ندكي بانتوا تانغا لجي باسكي كما أي كما بوسا كفزا bon tadon yemunde ke yeshware ke mikro la ka shoya mikro la baga timbala be kuma ina na tukuma aw be teke famu jibuli yeshware ke parce que nyaare awtumi soni gero awtu soni gumde ka ambe romina ko gunduru soni tumbi kande do nyaare wole gumna soni ka agma etundo do jetu imadre ko me jetu imadre ko me jetu te wo nyaare ko sonyo ya faut comme islamien la do son do gara sinon utumi soni gede utumi soni gede ali bitegu bamara bagaru utumi soni gede ese be mate mo sira en sado kolokani andre be utumi soni gede mais comme islamien na ko kora donc anya doni bolak voilà sinon soni utumi gede ali bido bagede voilà wayanga la de tegabla de la do ko ni be matade e ma e pour volant le parce que il faut ko ka to ni ma to mumbe kele badon bon jango ay batte boko mayato alla ma adu tsala nyesa ya pas moi voilà pour le bita de gléo ba bo ande ante ke gléo parce que pour le mon bala be bodon bon d'accord ma foi bismillah ni clef là doni jamais na clef là depuis jeudi venez ni wati karale parce que jeudi kanabi e ba to do era le me jeudi bi uti nyer ko la e wonya oui do il a belge jeudi du nyemo bon do jeudi do tunde jingalo bu jingalo bon do la me wodo asul ka kene bi wude bula baraka bi wo docteur Sola bon aw eni ni pakere mun na la fota la baraka da lesa ko jeudi an kumana ya ataka na fema soro an ga la barkada bon ma bon ni ne mo ko fente bolo sami kene ya bo foi te ubo bon bakari no fende mbolo ka ngene ebita na fenti foji la fende mbolo ulu fende ke wari do dora na milliard dalle no bana to glanga ni sega be milliard falen kene ya fo bakari akamede voilà na fulo to kene soro fulo yero ko soro yero ko soro ni yero soro ni ko ni yero soro voilà otea donc ni bo chocolat donc a fo mo goye ni bi yero bolo ikakene torotira barka dale ato ambo debre ko nyenyini otewa awa nye ba do nye de famusa ko do ko kasiko do ko yelo ko nyefle nye de famude ko do ko bolé ke do ko here. Oui, bon, exemple palpable borontane, par exemple, final là, dobe ka kashi, dobe couler la côté de la coupe pour le contane nous. Voilà. Avete. Bien beau chocolat. Je n'ai rien avete. Mais ni ma femme doit bitoro. Otea. Bon, tiens, bon mon ko ticket to le kelenze. If da falent be bube tufa. Emuna. Voilà. Il faut voir là. Ay ko ito unyi ga bolale iba be de tout to lenkele ida falen ibo betu fa so ko ba bi na fo aramade mo ko kelem se ka aramade bela jele mangutu che abude ira amba ku jeni muye ko ma shiti dibara bo ni mi tege nem dibara ko ma shita bo ni tege ka fu mi tege nem iba nemo kika ko de o ja ko ide e tege be jala ito ko ibo nemo folo ka troga ko de emuna da ko do ai ibe doni ibe nemo folo ka chama ba bola ka troga ko ko de ko ma shi di barabo ni mi tege nemo o ko di bamana ngana o ba fa ko mu ndufo ne fe abina fo ni fo do soro akera choko ibe conforné ibe bla conforné do nafani bala bala ibe nafa do boala ka teme korolenka ayo ko ni e bogo bara iti tege nemu ba ko ka jusi bogo bara bogo ko ni o ko ni bara iti tege nemu de e boko de o ja ko ege ibe tege nemu bogo ibe bogo nemu na abete bara abete jelonke abete bogo mandiu bogo mandi kabako abete bogo bara e me wala e di bara ibe tege nemu bogo ibe tege ko adu me bara mais kelum te o gu kelum tu la o diga ti o be fa ka mo le fo boko tala o ba mo le fo
ay mo famia bamana ma boy ka ko université ma e ga bara be mo no bi barake e ka tono clienta tono so do se ka tono so voilà ya ba mu jan d'accord bismillah ko bi ko lambi do ñu nabi di tarata avril kalu kili ay ma filika fo tenede avril kalu kili ta ni kono to samba flali mu wa ani fla ay wa tabarakallah ala kanga klew chay kamana ko no ka gesse ko fon ammi gato le je lesoro e fa so era ka fatiri ale mu fo e sora le kuma le me feminga o de ko mali ko ni ale keleke panguru flawra ko ni soro panguru ko fole ko no ko bora irisula ka olu de fe no wasa bamanci wale ko le ba ko ni chamam se ka fara akan chugo minanga findi la ka usika dangari ka bamanci wale ka ba olu la choko minna albi ani esor betu no kon fe sisa amta murakaw olufe no kuna fula iraka foko dankera bamanci wale keba mokota ani fla boyongola anga fintigila kaw olufe esor aleka la selido alibi ana betu no kon fe sisa amta primature kon nanani o premier ministre aleka barakayroe ayira ka fo Mario Gomez Fernandez ko ale konin kera sidaw ka la sigide krenkrenin kon ye madila ambe wakati mina iko sisa esor ale côté ni esor bla le républicain ale mufo républicain ale kumanembe bamanci wale kelali ukumun konnana ko anga fintigila ka ko ni la selige kaira ka foku dangarke bamanci wale ke ba matan fla boyongola yira ka fo o mako folon koni tela ko frango tunisien do koni be ala républicain ale ka la selido ale bi ani républicain beto no fait cardinal Jean Zerbo ni ale bamako archevêque ale la seli kon ko anga nga continuer ni ka kumanywa koni tame ani seda koni nyokonche wasa gela min koni be ni o sanction we olube se ka wili choko mina républicain ale ka la selido na yo bla informateur ango kono la je info matin ale kuma lembe feminka ko edem konin konnana san bafla ale ni mugan konnana ayira ka fo ko sefawari milliard keme flana kunga fa konin ko olu konin turuna tachugo mayi mina info matin ale ka la seli odo memeta like bamanji wale konin keleli mun konnana ko anga fintigila ka koni pamuru fla so kro fo kata sera daru fenema nimsega bamanji ke wale mogonu koni ninga utafa koni olu do info matin ale ka la selido alibi ani info matin bitu no fe memeta like golo sidibe ni ale koni bamanji wale ke bayini ale koni ko ya yese ka buri ira ka fo kale ka bulu koni dana kile ma ka sabuga ko anga fintigila ka koni tegeke ala info matin ale ka la selido aywa info matin bla l'indicateur de nouveau ale ka kuma yejume indicateur de renouveau ale ka kuma yeminye o de ye ko si ya fo min konin ku be station mununi olu konin ku be bara olu barakela ku be bara bla konna ko si ya fo konin ko be make kanyelinga o do kuma konna na station ku falo konin pompe su ku kon kembe ka bara bla kura konin boluda indicateur du renouveau aleka la selido alibi ani abeto nokon fa yera ka foko gouvernement nyamani oye docteur Shogel ko kala maygay ale koni ma kono no jeudi nato CNT moko olunya koro wasa kani aye nyafoli mununge barata wakati uta jatemineke yala obaro olube niveau du mena ambe wakati mina iko 600 indicateur du renouveau aleka la selido alibi ani abeto nokon fa mami koni ni le kon ko esega bulkabo kaso kon na ngolo sidibe do ko anga finti la ko ni tekeke ni ma ko folon kon na kurema le kaw olu fe indicateur de renouveau aleka la selido awa le reporter ale jumen de fode bi son wadaina indépendant do l'indépendant aywa kodi indépendant ale kuma le feminga o di amta énergie du Mali kon nana EDMSA ale nyama bani o yi Umara Jara Baro ale kon ni kuna ful dilaw borla sigi kon ke juma temene borla sigi kon ni senfe ko ay la seli kon ke kayra ka fuko ka sani doko ko fla kon che ko fero bela jelun kon be sina wasa client kon ni be courant soro ina fo ube ala nyini choko mina indépendant ale ka la seli no kera bijaye akoni afo akana ke tuma fuye na kera bijaye ayu alibi ani indépendant beta no fe ayira ka fo nga findikila ka o krenkren la nga douanyo uluka wulika jokon sira ka ke sababu ninka
cannabis ale biriki kɛmɛ saba de 77 ni ka tɛgɛ kɛ o la ale ni sanu kɔni plaquette 59 o minɛla fo ka taa se explosif ba naani ale ni 868 u kɔni sera ka tɛgɛ kɛ ni bɛɛ fɛn kofɔlen ninnu na tile naani o kɔnɔna na. Indépendant ale ka laseli do hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ yira k'a fɔ ko Moti mara kɔnɔna na bamanca wale dɔ kɔni taara ka ɲɛsin an ka finitigilakaw olu ma min kɛra sababu ye ni ka an ka finitigilaka saba kɔni bɔnɛ ani na maa fila olu joginna. Hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa Yirimajɔkaw olu fɛ yen nɔ échangeur kɔni ale baaraw kolomo karila nin ye a kalo 5 ye ko nka o bɛɛ n'a ta maa minnu kɔni tun bɛ a baaraw la ni o ye ouvrier ye ko olu kɔni ka saraw bɛɛ lajɛlen ma d'u ma wagati min na i ko sisan ko de kun kɔnɔna na k'u kɔni bɛ cakɛda min ni baaraw kun b'o bolo ni o ye Razali ale ni a partenaires k'u kɔni bɛ welewelemada kɔni kɛ ka ɲɛsin u ma walasa u bɛ se k'u ka saraw olu sɔrɔ cogo min na. Indépendant hali bi ani ale bɛ to ɲɔgɔn fɛ kulun bɛ n'a fɔ ma ko semasi ni olu kɔni kulu ye min bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin Imam Mamudu ko ale hakilinaw ma olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko kuma bayɛlɛmali dɔw kɔni taara ka ɲɛsin olu ka pare ma ni o ye Imam Mamudu ko de hukumu kɔnɔna na ko don n'a nataw la kɔni bɛ na se kiiri tigilamɔgɔw ma ni ka plaintes ka olu kɔni don. Indépendant ale ka laseli. Le reporter. A ko di? Reporter ale kumane bɛ fɛn min kan ko yɛlɛma kura min ni o kɔni donna an ka finitigilakaw ka ko la Kitalikaw olu fɛ yen nɔ an bɛ wagati min na ye ko sisan ko gɛlɛya kɔni bɛ u kan. Reporter ale ka laseli o y'o ye hali bi ani reporter bɛ to ɲɔgɔn fɛ reporter y'a jira k'a fɔ ko haki o kɔnɔna na min ye olu kɔni ka collège ka baaraw sigili sen kan ko a baara kɛcogo kɔni ma ɲɛ min bɛ tali kɛ kunnafonidilaw olu kɔni fɛ ko de an bɛ wagati min na ko sisan ko kunnafonidilaw kɔni wililen bɛ ka u jɔ walasa baaraw olu bɛ se ka kɛ sariya kɔnɔna na cogo min na. Reporter ale ka laseli do. An b'a kuncɛ ni Mali Tribune sigilen dɔ ka ɲa. Mali Tribune ale kumale bɛ fɛn min kan o de ye ko bana dɔw kɔni bɛ yen ni mɔgɔw kɔni tɛ faamuyali kɛ minnu na f'u yɛrɛ b'a fɔ n bɛ tali kɛ ko jinɛ banaw walima mɔgɔw kɔni ye u bonɛ ko kɔni ko a bɛ maliyɛn caman kɔni kunna ko o bana kofɔli ninnu ko cɛw don ko de kɔni ka mɛn ka na ni hakili ɲagami kɔni ye ka ɲɛsin mɔgɔ caman kɔni ma k'a sɔrɔ u bɛ ka min miiri ko bɛ u la bana kofɔli o tɛ. Mali Tribune ale ka laseli do hali bi ani Mali Tribune bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ ko CEDEAO mɔgɔw kɔni ka ɲɔgɔn lajɛ dɔ ka ɲi ka kɛ ko yala ko ɲɔgɔn lajɛ ko bɛna se ka kɛ chance kɔni ye Mali bolo wa ni ka sanction minnu bɛ yen ni ka u wuli wa. Ala ka kɛ laban ye. Ɲininkali tɛŋulen kɔni bɛ Mali Tribune mɔgɔw olu fɛ. N ko Ala ka kɛ laban ye. Ami. O tɛ wa? Awɔ. Sinon an seginna. K'a ka segin la. K'a tɛmɛ nécessité bɔ. O tɛ wa? I b'a fɔ tulo berew ka baro. Cogo di? An sera o kɛ. Cɛ bɛ taa a bɛ taa an ti bɛn o tɛ tulo berew ka baro ya. O kɔni y'o ye. C'est comme aw tulo tɛ ɲɔgɔn na. A kɔni bɛ ka kuma aw tulo tɛ ɲɔgɔn na. I ye kuma faamu. Voilà. Parce que cɛni président ni a ka taa ka segin ni ne yɛrɛ t'a jate don a ye change la nana. Ah voilà. Est-ce que a tɛ taa n bɔ? Aw bɛ se ka yɔrɔ dɔ ɲini a ye CEC bɛ kɔfɛla yen nɔ. En tout cas a ka taa ka segin Bakari a tɛ taa n bɔ. Goudron bɛ taa ka segin Bamali a tɛ taa n bɔ. Donc Bakari ko ye dɔ kɛ. Voilà ayiwa sisan peut-être que sisan n'u nana k'u tulo dayɛlɛ o kuma u ka bɛn bɛɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ o tɛ wa. Etienne Ɲare ni hakili b'a la yɔrɔ bɛ yɔrɔ la mɔgɔw tɔgɔ b'a la ni hakili b'a la yɔrɔ fila fɔ ne ma mɔgɔw b'a tɔgɔ b'a la. Mali mɔgɔw baw bi. Mali mɔgɔw k'o de fɔlɔ Mali mɔgɔw. Rond-point Mamadou Konaté bɛ yen. Très bien et quel est? Ale ni ko boulevard Cheikh Zayed. N ko Mali o tɛ maliyɛn ye. Oui c'est vrai. N ko maliyɛn a kɛra so ye o. I jɔ. Ayi n tɛ filanan dɔn. Ayi i b'i duuru yɛrɛ dɔn. Ministre bɛ sigi yɔrɔ min na o kɔrɔ di a tɔgɔ. C'est administratif wa. K'a ɲɛsin a ma so dɔ tɔ ye o tɔgɔ di. So dɔ ɲɛsin a ma fo mɔgɔw jɔlen don a sanfɛ. Memorial Modibo Keita. Awɔ. Yakili mo ye. Ko dɔ dɔn. Kalansow b'a fɔ mun lycée. Lycéew. Bamakɔ lycée tɔgɔ. Fila fɔ ne.
Askia Modibo bi. Askia Modibo. Oui, donc là, c'est Askia. Ah non, Angotri. Non, Angotri. Anga Kuran, lycée Kuran Unjura. Lycée Kuran. Bananga Bouta Edme. Ibrahim Ali. Djelbouta Edme. Djelbougou. Non, to lycée Toro. Et que ni te mena radio kara ni wona ta na faji radio ka entodo ay to do fil dabo ci ko medo ko lycée fil dabo oui e me de lycée nga Moussa me kango Moussa o e me de lycée massa makan jabate me il ma boy u chama do chamano amo e hani ne basi gabe e mi te mo nimbe dawo mamadou boy la bi bu me de ko me il ma boy ma chama do bon e ba do olu na to mina jene na no folo alpha de Ouké. Mais à Djouboramou et Bodo, 18 avril 91, anti-transition la bien, à la transition au Sanfana. Jamais la transition qu'on a 18 avril 91, à la coup d'état follow transition. Coup d'état flana, c'est pas coup d'état flana, parce que coup d'état follow Moussa de Ake. Flana qui era Moussa là. Vous à cet effet. Bon, ça va n'a à tété là. Vous après Nana qui est bégal. Vous Duruna qui est bégal. C'est Duruna Maké Bandaou. Abe Fonga ça c'est rectification. On a redressé quoi. Voilà, rectification de. Maintenant, quand transition gono, quand entre la conférence nationale, conférence nationale ko, akashara la munna ko anga mabaw, mun coup d'état kirula, ku togo nuka bare bla ko fe ka si comme si vous ma fenke jamane ko ku la donya. Yoro to dawla ka ay ku réhabilité folo ka fo mabado ou ye jora soroba Mali la ou ye Mali mara ou nobe Mali la to ku réhabilité folo aflana ka alaje mogo seka nyinu ko chugumina donc loi le fera ko le 18 avril 91 le comité de transition pour le salut du peuple géré par le lieutenant-colonel Amadou Toumani Touré a été, avec Ousmane Sako, ont décidé de réhabiliter les figures historiques modernes de notre pays, telles que Modibo Keïta, Fili Dabo Seko, Hamadou Ndiko, Mamadou Mbouch, Kassim Touré di Maraba Kassim, Abdel Kamara di Cabral, et Boubacar Chokari, et les autres. Il y a que Charaï, Koka ou Bolivia, comme Moussa, ko Nounichi, comment il faut, parce que côté d'accueil là. Donc, ko ou la kodo ou ka bara e muye ou ye munde ke faso ye ka yoro do dala pour que mo ko ni nuko pour que ba donc ul fane wo shike jamane uli o shariata maintenant yanu luka do bala transition bana alpha kara nyamay le 8 juin 92 a été chavta ko bon coup d'état qui le si la ngoni fanga de yelema bon comme jamana den dari la ou ye kala taye sharp le de alpha fana nale afana ya ake bala oui mon fo alpha ya ake bala maintenant le problème yomina alpha fana ya ake mais aya nyana to mokede parce que ni aye Modibo Keïta te président volé Modibo Keïta yoro bi yoro chamala meni e friba dabo ya bi yoro kele Hamadou Ndiko ayoro machan ya Cabral e fly parce que oui le wati Amadou Ndiko te monté lycée le fa bi yoro kele fil dabo bi yoro kele mais Modibo bi yoro chama Chokari yere mo fenge Cabral le yoro fladama donc allez alpha de ado bala donc ako ils ont fait d'abord le mémorial Modibo Keïta il y a comme Modibo de stade municipal Dio a jole wadi a signa kuleta ka ya to dala tuguni ka stade municipal Modibo Keïta il y a l'avenue Modibo Keïta l'avenue Modibo Keïta be o yo fonada kata primature la kana bla fo fenna banque bedem dal otewa o mabande yo assemblée nationale yenu ka ci u ka saldo be ko sal Modibo Keïta ah oui okay amabande ibe ka fana ko bon alpha do ke fone fana do ke affecté aéroport ko dala aéroport ko dala ay fam la de ibe ka fam la de Modibo afana bo don bato fini oui kulikoro ay bato Modibo Keïta da ka aéroport da après ye monument Modibo Keïta da mais o monument ni mo ya ci dondo masigaro ya ci ni akli bala église Sénégalina ya abisida mais mo yo ci waye Modibo Keïta mais fil d'abota waye lycée lycée fil d'abo Amadou waye lycée Cabral waye Flasoro le monument Cabral Bamako le lycée Cabral Baklika Dougoula Segou bon alpha continue da tawke mais muna mu to yanga
ne to do foni tara nyini ga kata joni ni alfa mais ayeto to gore faraka mais alfa ayeto gore faraka mo yoro do tumbe mun sekuri donge mo mo fo alfa yoro faraka ani korole fana amake korole drone hali korole la wale par exemple demi-sombi kala yoro mina kala supérieur de l'école des arts supérieur, tu connais le conservateur multimédia Bala Kouyaté oui alfa yoda après ay mun da tukuni le centre de formation professionnelle Soumagourou Kanté obemi c'est pege aba bo de wala to alfa mais amase ka to ko soro wodo c'est le centre de professionnel Soumagourou Kanté maintenant ko rasugu aya da do soro travail ya famu donc lycée de Ayabla Ibrahim Lila ne mu voye mu be banango enfin banango bugula ay Mamadou Mbojide Massamba Kandé Baté ay Mamadou Sarke donc alfa chama de maintenant au politicien pourquoi qu'on a pour un politicien droit de what vient à parler de congrès jo so marab c'est que so ay artiste que l'on dala ni ta parler de congrès il t'a parlé de congrès là tobo mumbe ça va fone moi je parle de congrès c'est je vais il ante c'est pour ça le tokodo na ti tout là c'est je vais et tu bala musa ketabe wa kamisoko be fodi kuyate be e mo be ne bon dona ne dono ba tan mi mo yake be mi no fla abo ni tarashi ni tarashi ishini gene e kala je e bi ni bi no dala da 7 mun buka ko 7 no dala ko kala maintenant ay parler de la culture ayo yelamo ayake amadou ampate ba do ñene jeme ko yormina ayo de banzu mana togol ñak bon mbodu fuye fulo atoyere ba ñini gebina fone wote wa parce que mbado bina soro parce que ne yi de sumi gaba yere na to la ñini parce que do mo de bitemu ga non metemu la mais nga jetem le voilà effectivement merci beaucoup merci bien